sɔgɔma foli an b'o di an lamɛnbaga cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔ Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ a mana kɛ diɲɛ fan fan k'a dɔn k'a fɔ sɔgɔmada ko radio Mali la n'o la jo Fréquence 93.8 kunnafoni a gɔnima salima a bɛ di maa min fɛ Yusu Kone Yusufa Keriba Samakɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru Awo Tarawele nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila kanɲɛ 8 tɛnɛ ne ka taa gosi sibiri kunnafoni a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ Keriba Isufa ni sɔgɔma a b'a ni sɔgɔma foli baasi tɛ basi foyi tɛ an bɛ Ala fo ka barika da awɔ a bɛɛ bisimila Fréquence ale ka kunnafoni bundakun sanfɛ ko dugubila ka fisa ni ladala wuli an bɛ fɔ ko an ye kɛnɛ sɔrɔ ko bɛɛ bisimila Isufa awɔ Keriba siga t'a la radio Fréquence 93.8 facilité sɛbɛn minnu d'an ma awɔ ani an ka jabaranin sanfɛ kunnafoni ninnu nasira awɔ an yɛrɛ ka wuli ka jɔ kɛra minnu seere kosɛbɛ Keriba ninnu kunnafoni an bɛna an da don minnu na ka walawala dɔɔni ni Ala sɔnna lemanaw ko ka ta sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala sɔnna yan'an ka maa welele bi sɔgɔmada in na ni lamu danbele misɛlɛ mɛ awɔ yan'ale ka kɛnɛ sɔrɔ Keriba a ti kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ ni Ala sɔnna Keriba Samakɛ Isufa bada an bɛ dugawu kɛ an ka jamana in ye o kan kan Maliba in Ala ka jamana in sutura amina Ala ka jamana in bɔ a juguw bolo amina ni sago jugu sago Ala kana jamana in kɛ jugu sago ye koyi amina Keriba an b'o de fɔ waati bɛɛ jugu sagoya man ɲi kosɛbɛ jugu sagoya Ala k'an kisi a ma amina rabi jamana in Ala kana kɛ jugu sago ye abada amina laɲini ye min ye maliyɛn yɛrɛ u bolo awɔ Keriba an ka jamana ba in a danbew ka segin a ma kosɛbɛ Keriba dun ka fa b'an ka jamana in kɔnɔ a ka segin a ma kosɛbɛ an b'o de dɔn an ka jamana in na koyi wallahi maa bonya ni karama awɔ an b'o de dɔn an ka jamana in na kosɛbɛ jamana in kɛra bi taa si dɔ o kɔni Ala k'an sama ka bɔ an minɛn kɔnɔ ya rabi a se bɛ masaba Ala in de ye se tɛ jɔni ye kosɛbɛ an dɛsɛra Ala k'a ka sutura birifani Ala k'a cɛ bɔ an ka jamana in kan amin k'an bɔ nin janfa in bolo ten sa amina rabi wallahi an b'o ɲini Ala yɛrɛ fɛ kosɛbɛ a ka Alaya kama a ka cidenba alayhi salatu wasalam Ala k'an sama ka bɔ nin kɔnɔ ya rabi Keriba Samakɛ ba awo ya k'i fiɲɛ bɔ a sen kɔrɔ an bɛ taa kana Keriba Samakɛ Isufa fɔni n bolo bi o bɛ bɛn n'i ka samedi sɛbɛn n yɔrɔ ɲɛ fɔlɔ sɔgɔmada le report awɔ lafiya o bana jamana kɔnɔ a mɛnna kosɛbɛ Keriba Samakɛ Isufa le sɛbɛn ko a ko cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Kasimu Tarawele ale ka fasiri don ko in awɔ ni ka bɔ le reporter kɔnɔ a ko min i ka dɔn k'a fɔ dogo firi awɔ Keriba Samakɛ ko ayiwa k'i ka dɔn ko jigitigɛ bin'u kan tuguni ko in dabalibanko jigimadenw bɛ yen awɔ adjoint ye n'o ye Usumani Kulubali ye awɔ a ko a ye ci teliman bila ko in ni ka bɔ dogo firi awɔ k'a fɔ dogo firi anw bɛ yɔrɔ min na i ko bi Keriba ko anw ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ militaires ka kan cɛ ko ayiwa i ka dɔn k'a fɔ 15 kilomètres 15 o de bɛ anw ni militaires ka kan cɛ ko ye kan min n'ale bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ja bali Keriba Samakɛ a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ dogo firi ye bi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ Jafla in awa i ka dɔn k'a fɔ banjanci wale maaw pɔnba kelen min n'a bɛ dogo firi ani jabali cɛ Keriba ko k'u ye nula la ka lajɛ tan tile su ni ka taa dugu jɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ novembre kalo tile fɔlɔ la san 2000 ani san 21 a ko Keriba pɔn kelen min n'a bɛ jabali ani dogo firi cɛ Keriba ko pɔn fana ko mugu donn'o la koyi n'i y'a ta ka lajɛ a ko kɛra 3 heures du matin waati Keriba ko olu bɛ yɔrɔ min na ko bi Keriba k'u t'a dɔn u b'u kɔrɔ min u b'u ja yɔrɔ min koyi sabula Keriba min ye i ka dɔn k'a fɔ maire ka adjoint ye n'o ye Usumani Kulubali ye ale ka kumakan saniman don koyi a ko bi k'olu bolo ma silen tabaw awa k'i ka dɔn k'a fɔ ali bi maa ma se olu ma koyi ka ɲininkali bolo da nin ko in y'aw sɔrɔ cogo ji Keriba ko kɛra jigilatigɛ koyi togo fili ani a lamini a ko musow ko a jira k'a fɔ ko a donn'u la kojugu koyi ni olu bɛ yɔrɔ min na sirani minnu ni olu bɛ yen sira minnu n'u bɛ se k'u débrouiller olu fɛ kira ko o sira ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ko mini bɛ olu la koyi o b'a la dɛ pɔpɔpɔ n'i dugutu fɛ k'i bɛ taa Keriba ko mini bɛ ci
ye keriba samake ko sila ninnu tɛ les routes secondaires keriba ko sila jɛlen tigɛ ma se ka taa o fɛ bi koyi siraba kelen ninnu n'olu tun bɛ taa u ka jagofɛnw ta ka t'u ka mɔniw kɛ ka t'u ka sɛnɛw kɛ keriba kana n'a ye siraba a ko siraba kelen a ko mugu don olu fana k'o ci bi koyi keriba samake a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko ni i ka dɔn k'a fɔ dogo fili bi keriba ko dugu kan walima ka minɛnw cɛ k'a bɛ taa n'o ye o ma silen tabaw bɛɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ électricité bɛ ta n'i ka taa fɛnw fili maaw ka ko dumuni keriba k'olu mago t'o la bi koyi bi dogo fili olu bɛ mun na ɲini u ka pɔn ka dilan o kɔni dogo fili bɛ mun na ɲini bi u ka sécurité u ka lakana keriba olu na se cogo min na u yɛrɛ balo ma kan balo ani yɛrɛ kan yɛrɛ balo keriba ko tɛ kelen ye o k'u bɛ min na an ka golo ma silen tabaw fɛ bi fanga bɛ maa minnu bolo n'o ye colonel Asimi Goyita n'a nɔfɛmaw ye keriba o ye lakana de ye koyi olu bɛ se ka lakana a ko min i ka dɔn k'a fɔ pont désert koyi o tɛ i ka dɔn k'a fɔ premier novembre au 16h a keriba k'u ma machine ɲɛ la keriba olu ma mayɛlɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min i ka dɔn k'a fɔ office du Niger keriba samake olu ka sɛnɛfɛnw olu bɛɛ mɔlen bɛ bi koyi u na se ka taa ninnu nɔfɛ cogo ji keriba k'u ka ayiwa denbayaw balo keriba samake olu kɔni bi hamina olu la k'a fɔ k'i bɛ doni ta ka taa d'u ma k'o t'u fɛla koyi gɛlɛya in ka bɔ jaw kɔnɔ balakaw wulila kosɛbɛ n'a fɔra balakaw dimina ka tɛgɛ da ka t'o yira a kɛra ten keriba samake a ko min i ka dɔn k'a fɔ u sirannen don bi koyi u jɔrɔlen don keriba nin waleya min kɛra nin ye nin b'a jira k'a fɔ keriba k'u tɛ siran u yɛrɛ nin ye sabula lakana tɛ yen keriba bamajiwale maaw u bɛ se ka sigi waati bɛɛ lajɛlen na koyi ninnu ka d'u ye k'o kɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ dogo fili bi ba binani aljuru bonyongo keriba ko de bɛ yen jama ka ca i hakili to la koyi parce an y'a sama ni ka bɔ le reporter kɔnɔ a ka bɛ an ka foli ba ye Isufa le guido ale ka Allemagne jakum kɔnɔ la Isufa u ye labɛn dɔ sabati o ye labɛn jumɛn ye ka jabala kura jɔ u jabala kura n'o ye ambassade kura kɔni u y'o o kurubɔ kari ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 29 ye ka sababu kɛ o fana kan octobre kalo tile 30 o kan ka bɛn u ka san 61 anniversaire ma kun kɔnɔ la sa Isufa u ka ambassadeur min bɛ yan nɔ u ye wuli ka jɔw kɛ u ye baara ninnu kɛ u ma kelen kɛ faso wuli sa o ye minnu kɛ caman fɔ Isufa ni Mali ni y'o baaraw ta 1,300 bolo masirilen tabaga kunda ko de bɛ MINUSMA ka maaw fɛ an ka Maliba in kɔnɔ yan ka kɛlɛ ninnu kɛ ko o bɔlen fana kɔfɛ ko min ye jɛkulu min ye n'u b'a wele ko ETM ale ɲɛsinnen don an ka bolo masirilenw kalanni ma ka kalan jɔnjɔn kɛ u kun ko o ɲɛmaaba min bɛ yen nɔ ka an ka bolo masirilenw kalan ko o ye Allemagne ko n'i y'a jateminɛ ko Mali ko Allemagne sen b'a ko la koyi ko kabini an ka indépendance ta wagati an ka indépendance tali tɔtɔlen tile ko Allemagne ye ka na Mali la ko sogo olu ni Mali ko u bɛ jɛɲɔgɔnya kɛ wa Mali ani Allemagne ko an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ka ambassadeur a y'a da se nin bɛɛ lajɛlen ma n'ale tɔgɔ ye ko Miguel Berger a n'an ka ɲɛmaaw kɛlen ka ɲɔgɔn ye sa kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye président de la transition ye colonel Asimi Goyita u ye ɲɔgɔn ye octobre kalo tɛmɛnen kɔrɔ o tile 30 a kɛra kuluba o kun kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye kuma min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ambassadeur nin ko fɔ a ka taa Jabarani na koyi o taara n'a ye Jabarani na a taara min kan b'a fɛ a taara o sɛbɛkɔrɔ fɔ ko mɛn dan ye mɛn ko san 20 n'a kɔ tigɛ koyi Allemagne ale bɛ Mali dɛmɛ keriba an bɛ taa i ka dɔn an balimakɛw keriba an ye wuli ka jɔ kɛ an balima minnu mɛnna kɔrɔnyan fan fɛ ni ayiwa sudi sigibaaw don olu bɛ kɔrɔ dɔn
kosɛbɛ u ye baara caman kɛ yen ani maa min ye sigi ka fɔ fɔlɔ kɛ o ye maa ye maa min n'ale bɛ bagan furakɛ de a fɔ ma cogo bagan dɔgɔtɔrɔ o kɛ an ye baro kɛ Keriba ale mɛnna kɔrɔyan fan fɛ kosɛbɛ Keriba degun minnu bɛ yen nɔ rebellion yɛrɛ nana cogo di sabula ninnu bɛɛ lajɛlen y'a sɔrɔ yen an ye dɔ fɔ a kan Keriba an ka jɛ k'o lamɛn Ablaye Kulubali ni bɛɛ ko ma ko Mbaye Keriba ni wutɛli kɔkɔlen ye koyi baara minnu n'a y'a kɛ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jamana kɔrɔyan fan fɛ an k'i jɛ k'o dɔw lamɛn ni vétérinaire do ale barake kɔrɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen n'an ka jamana in kɔnɔ jamana kɔrɔnfɛla a b'a dɔn kojugu gɛlɛya minnu bɛ yen degun minnu bɛ yen nɔ awa kɔrɔnfɛla maaw a b'u dɔn kosɛbɛ an balimakɛ an bɛna ɲininka kɔrɔnfɛla bɛ cogo min na bi kunnafoniw na a bɛna se a da bɛna se caman ma k'a fɔ a ye balimakɛ i ni ɲɔgɔn tuma n ni ɲɔgɔn kuma tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ ye Boubacar Kulubali n'u bɛ wele ko Baye voilà donc ne ye baara kɛ kɔrɔn fɛ ni o siya caman ye baara kɛ bon ne ka baara ye vétérinaire ye ne ye vétérinaire de ye donc mun bɛ taa kungo kɔnɔnaw la an bɛ taa cɛncɛnw sanfɛ an bɛ taa misiw ba piquer an bɛ ɲɔgɔmɛw piquer an bɛ bagan caman piquer voilà ne ka baara ye o de ye kɔrɔn dɔnbaga ye kosɛbɛ sabula an b'a dɔn k'a fɔ kɔrɔnfɛla bagan mara ka d'u ye kosɛbɛ bi na ni ye e ɲininka gɛlɛya min ye kɔrɔnfɛla sɔrɔ an y'a ye rébellion a bɛ taa ka na segin caman kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ a dun caman bɛ daminɛ kɔrɔnfɛla la a waatiw la gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ de e tun b'a a waatiw la a yɔrɔ la yen nɔ i bɛ se ka mun de fɔ an ye rébellion daminɛ cogo kan jamana in kɔnɔ bon rébellion daminɛ cogo kɔni depuis n'i y'a ta kabini san ne bɛ yen nɔ de 2003 jusqu'en 2008-2009 ne y'o kɛ an bɛ taa kungo kɔnɔna caman na waati kɛlɛ tɛ yen foyi tɛ yen bon an nana se 2012 ma waati min na dɔrɔn kɛlɛ wulila bon kɛlɛ wulilen sisan nɔ an nana sɔrɔ vraiment a ko gɛlɛyara kosɛbɛ parce que tiɲɛnikɛla ninnu u kɔni u nana ka don jamana kɔnɔ banbagaci walew kɛ ka bin mɔgɔw kan ka sariya gɛlɛnw boli mɔgɔw kan bon a waati a nana se niveau dɔ la gɛlɛya nana se kɔrɔnfɛmɔgɔw ma kosɛbɛ parce que mɔgɔ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la mɔgɔ si tɛ se ka taa yen tugun ayiwa bon an ye ko bɛɛ ye baara yɛrɛ fangaba yɛrɛ o ye min ye o ye bagan baara de ye a bɛ fɛn dɔ bɛ élevage dɔ bɛ kɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko élevage pur kɔrɔ ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ bagan mɔgɔ min bɛ bagan mara kɛ a ka fɛn bɛɛ de bɛ bɔ bagan na muso furu wari furakɛli sara balo bolimafɛn fɛn o fɛn fini a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɔ bagan na olu bɛ mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu ka baara yɛrɛ ye élevage pur de bon olu ye gɛlɛya caman sɔrɔ parce que u minnu ka baganw minɛ u la ka taa n'a ye se t'u ye dabari t'u ye bon vraiment janfa an nana faamuya janfa de sirila Mali ma ka bɔ kɔrɔn fɛ k'a daminɛ kabini Kidal ni Tessali ninnu na ka jigin ka na Gawo ka bɔ Gawo ka na Tɔnbukutu ka bɔ bon ne yɛrɛ tun mɛnna kosɛbɛ Tɔnbukutu mara yɛrɛ de la ka tɛmɛ Gawo yan fan kan bon o waati la maaw tun bɛ na bagantigiw tun bɛ na wele tamasɛkiw b'o la arabuw b'o la fula b'o la ka taa ni fo sanfɛ ko cɛncɛn kan a dɔw bɛ se ka tile 15 tile 20 k'u bolo u bɛ baara la donc vraiment o waati problème tɛ yen mais kabini rébellion in donna banbagaciw nana u nana yɔrɔ fɛn bɛɛ tiɲɛ ka na mɔgɔw ka nafolo bɔsi la u bɛ dɔw faga u bɛ fɛnw kɛ vraiment a y'an tɔɔrɔ kojugu vraiment kɔrɔnfɛla fɛn a ko ka ca quoi bon min ye sɛnɛko fana ye u bɛ sɛnɛ kɛ dɛ sɛnɛkɛlaw bɛ yen dari yen dugukolo yɛrɛ ka ɲi a dugukolo ka ɲi kosɛbɛ parce que an y'a ye minnu tɛ bagan mara kɛ n'u bɛ sɛnɛ kɛ gan o bɛ ɲa kosɛbɛ kɔrɔn fɛ pomme de terre o bɛ ɲa jaba o bɛ ɲa malo o bɛ ɲa donc u ka dugukolo ka ɲi kosɛbɛ voilà donc ne yɛrɛ kɔni sigira ka mɛn dugu min na kosɛbɛ a bɛ fɔ dugu ma ko Dofana bon Dofana o ye karamɔgɔkɛba dɔ bɛ yen nɔ u b'a wele ko Mohamed Dofana bon o de ye ne sama ka taa ni ye ka taa pour ka taa sigi u ka commune kɔnɔ n'a commune tɔgɔ ye ko Sunpi donc ne mɛnna yen nɔ ni ye mɔgɔba
caman jɛra ka baara kɛ. E yɛrɛ kɔni e kɛra kɔrɔnfɛla ka den sa o balimakɛ n'i y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya in daminɛ ni sisan cɛ bagan mara yɛrɛ a ye défaut dɔ la o ye tiɲɛ mais an bɛ se k'a dɔn cogo jumɛn na ni hakilina sera ka na jamana kɔrɔnfɛdenw na fo kana kɛ gɛlɛya ye bi n'u b'a fɛ k'u ka dugu tigɛ ka bɔ Mali la n'a bɛ fɔ o ma ko azawa. Bon o yɔrɔ min filɛ tan o tɛ kɔrɔnfɛmɔgɔ bɛɛ ye dɛ o yɛrɛ an bɛ se ka jate o ye mɔgɔ damadamanin dɔrɔn de ye une minorité. Bon il faut faire attention il faut pas faire d'amalgame tamasekuw caman bɛ yen minnu ka ɲi adamadenya b'u la mɔgɔninfinya b'u la u ka ko tɛ se mɔgɔ ma d'ailleurs mɔgɔ yɛrɛ ka d'u ye olu caman de bɛ yen mais a bɛ i n'a fɔ jamako don dɔw fana bɛ yen olu ma ɲi dɛ a dɔw bɛ yen olu ma ɲi fefe bon n'a fɔra n ka mɔgɔ jugu minnu b'u cɛ la olu kɔni ni anw tɛ siya kelen parce que u ka mɔgɔ ɲumanw kɔni olu ka mɔgɔ ni minnu ɲɛna u bɛ ɲa kosɛbɛ mais ni min juguyara u bɛ juguya kosɛbɛ dɛ voilà parce que ni an ka jateminɛ k'a lajɛ minnu ka ye baara jugu kɛ ye a dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛna u bɛ ko dɔw kɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka hadamaden bɛ se ka nin kɛ cogo min na mais mɔgɔ ɲumanw b'u la tiɲɛna ne yɛrɛ kɔni taara yen nɔ n ye bonya de sɔrɔ kosɛbɛ tamaseki kundaw arabu kunda n ye bonya de sɔrɔ mais a mɔgɔ jugu ninnu ala kɔni ne kisi ma voilà ala ye kisi ma. n'i y'a jateminɛ fana mara kɛcogo de y'a kɛ wa mun nana n'a ye yala an ye jamana maracogo jugu minnu tɛmɛna jamana maracogo de nana ni nin waleya bi ka se ka hakilina don ninnu na k'a fɔ ko jamana ka fara. bon tiɲɛ don jamana maracogo waati dɔw la ala ko tiɲɛ a gɛlɛyara yɛrɛ de parce que Mali ye jamana min ye jamana fitinin tɛ jamana ba de don a marali a ma nɔgɔ bon président fɛn fɛn nana a caman y'a se kɛ ka bɔ an fa Modibo Keyita la ka na Musa Tarawele la ka na ATT la ninnu bɛɛ y'u se kɛ mais vraiment ne yɛrɛ kɔni bɛ jigin pouvoir min na o ye Ibrahim Boubacar Keyita ka fanga tiɲɛ na n bɛ jigin o la kosɛbɛ quoi parce que o kun kan ka i ɲɛsin min ma tiɲɛ na pour que ka jamana kisi ne fɛ o ma kɛ dɛ voilà donc min ye nin ko in yɛrɛ na fo k'a fɔ ko a bila o hakilila la tiɲɛ don gɛlɛya tun bɛ yen mais u kun négligeren bɛ dɔɔnin état passé ninnu fɛ mais k'a fɔ ko min nana ni nin hakilina in ye ko ka rébellion ko in kolokolo fo k'a fɔ ka jamana tigɛ bon ne yɛrɛ kɔni ka hakilila ye min ye o ye mɔgɔ damadamanin dɔrɔn de ye ni faransi ye ala minɛ ka o mɔgɔw de minɛ ka sigi ka kuma n'u ye u yɛrɛ fɛ faransi ye nɔ ka na janfa dilan Mali kama Mali yɛrɛ problème yɛrɛ kɛlɛ yɛrɛ jubaju yɛrɛ cɛ tɛ muso tɛ faransi de don parce que ne bɛ waati min na an tun bɛ turusiw ye turusiw bɛ bɔ ka bɔ fo faransi u bɛ na Bamakɔ u tɛ hali siya u bɛ tɛmɛ ka taa fo kɔrɔn fɛ cɛncɛn ka ɲi bon olu dɔw taara an sɔrɔ yen par exemple département de l'Allier faransi dugu dɔ bɛ yen ko département de l'Allier o turusiw bɛ o département de l'Allier o ye faransi dugu dɔ de ye jumelage bɛ olu ni cercle ɲafunke mɔgɔw cɛ o groupe ba dɔ nana k'an sɔrɔ cɛncɛn kan bon u kɔni a waati ne fana bɛ jalamugu don n bɛ siriban don n'i ye ɲɛ i b'a fɔ ko n ye tamasɛki bon u nana don an na kosɛbɛ bon yen dugutigi n'a tɔgɔ ye ko Alkasum o ye ne ni tubabu ninnu président ɲɔgɔn na a y'a sɔrɔ tubabu ninnu cɛla dɔ b'a la c'était le président du conseil régional de cheval de France donc faransi mɔgɔ ba dɔ don i y'a faamu u ye n'o président ɲɔgɔn na u y'a la k'a fɔ ko ne y'u ka vétérinaire ye bon o kɔni samana ne nɔfɛ kosɛbɛ a ye kuma caman fɔ ne ye mais kuma nana se yɔrɔ dɔ la laban na u nana fɔ a ye quelques jours après ko tiɲɛ don an ka docteur vétérinaire ye nin ye mais ko c'est pas un tamasek ko c'est un bambara depuis o y'o dɔn don min na a y'i kɔ don na o kɛra ne yɛrɛ la bon dɔ fana tun b'u cɛla o ni livre dɔ kun nana livre in bɛ kɔrɔfɔla kan tubabuw bɛ Mali dɔn ka tɛmɛ anw maliyɛnw kan u bɛ Mali dɔn ka tɛmɛ kan dɛ ne ye livre in minɛ a la ka livre in kalan n ye tile 5 de kɛ n bɛ ka e yɛrɛ ye mɔgɔ kalan voilà n yɛrɛ ye dɔ kalan n ye livre in n ye tile 4 de kɛ n bɛ ka livre in kalan rébellion yɛrɛ préparé la cogo min na u y'a labɛn cogo min na ka depuis faransi ka bɔ faransi ka na Libi ka bɔ Libi ka na fɛn Kidal mara la ani Tesalit mara la u y'a préparé cogo dɔ a bɛɛ bɛ livre in kɔnɔna la ne kɔni ye livre in kalan fɛrɛma bon n y'a dɔn tubabuw de ka fɛn labɛnnen don Mali problème kɔni cɛ tɛ muso tɛ faransi de don Azawadu ko in
cɛma kulukulu musoman kulukulu faransi de bon o kɔni o yɔrɔ nin kelen ka ne tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ faransi ko la mais n'a fɔra ni n ko faransi an b'u ka état de ma u ka population tɛ dɛ population ma foyi kana mais u ka état o de ye nin baara jugu ni voilà politique française Mali politique ni non faransi ka politique dɔwɛrɛ tɛ ka diviser u yɛrɛ ka fɔ la ko diviser pour régner donc an ka maliyɛnw fara u tila fila ye cogo min na an bɛ se ka u mara bon donc nafolomafɛn minnu bɛ kɔrɔn fɛ n'o ye dugujukɔrɔfɛnw n'a ɲɔgɔnnaw ye u bɛ se ka profiter la ka ɲa parce que u ni minorité de bɛna jara donc n balimakɛ n'i y'a mɛn ko basa donna kogo la o de fana b'a la ko n'i ye faransi fana sera ka o ɲɛ sɔrɔ yan nɔ c'est que o ni maaw de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an ka jamana fana kɔnɔ kɔrɔyan fan fɛ oui bon o ye tiɲɛ mais ne hakili la asarid bɛɛ ye asarid de faransi télé la France 24 la mɔgɔ ye asarid ye u ye tamasɛki wɛrɛw ye faransi télé la voilà depuis les années 2012-2013 olu la bɔ u b'u la sigi ka kumaw d'u ma c'est-à-dire olu yɛrɛ de rébellion yɛrɛ de organisé azawad ko in ye tubabu yɛrɛ de ka fɛn dilannen ye pour que ka se ka Mali fara fila ye donc maliyɛnw yɛrɛ ye caman nana faamu bi hali tamasɛki minnu bɛ yen n'u ye minnu nɛgɛn ka bila la a dɔw nimisalen bɛ bi awɔ a waati la min y'a accord d'Alger ni o kuma bɛ sen na bi n'a bɛnnen tɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ma e ye mun faamuya accord d'Alger la yala a bɛ se ka kɛ bi ka appliquer comme u y'a fɔ cogo min na a bɛɛ lajɛlen ma aya bon ne yɛrɛ kɔni ka jate la accord d'Alger in kɔni ye fɛn gɛlɛmanba ye ne yɛrɛ fɛ accord d'Alger in ka segin kan ka kama ka segin a ma intégralement pourquoi parce que accord d'Alger in tɛ Mali ka fɛn dilannen ye accord d'Alger u y'a dilan fɛn ma fɔ assemblée ma consulté u kɔni nana ni livre ye dɔrɔn k'a di mɔgɔw ma u k'a kalan i y'a faamu quelques temps seulement bon vraiment vu l'état la position de l'état pour éviter certains trucs là bon i bɛ k'a ye mɔgɔ bila ka taa ka ministre bila ka taa u taara ka taa ko kɛ cogo dɔ la assemblée kɔni ma ɲininka a la tubabu ka fɛn dilannen don hali accord d'Alger maliyɛn ma ɲininka a la a problème ma posé parce que ni a ma assemblée ɲininka a bɛ fɛ ma Mali ɲininka donc accord nin tɛ Mali ka accord tɛ Mali ka accord tɛ dɛ tubabu ka accord dilannen don ka n'a bila ko ka waleya diyagoya la voilà accord d'Alger o tɛ se ka waleya teliba fɛn jagoyalen k'a dilan ka na tɛmɛ jamanadenw kan ko jamanadenw ma sɔn a ma accord yi ko k'a fɛsɛfɛsɛ teliba kumakanw ka ca a ye waati n'a nata teliba ani an balimakɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ n'a bɛ yen nɔ ou bien ni a bɛ yan an b'a ɲini ka a lase arajo la yan ka kumaw a nafa ka bon kumaw walawalalen don teliba kulubali ni Ala sɔnna a tɛ kɛ basi ye ko a n'a bɛ dɛsɛ teliba Samake hali bi an bɛ to fasiliti sɛbɛnw kɔnɔ teliba min ye i ka dɔn k'a fɔ n bɛ n bolo yɛlɛma l'indicateur du niveau a ka bi sɔgɔmada in na bɔli parce que nin sɛbɛn teliba a y'a jira k'a fɔ teliba an bɛ yɔrɔ min na ko bi teliba école ma ta fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ a lagaba wulilen don ko ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko groupe scolaire de Sogonikɔ teliba ko a directeur maa dɔw sera bi a kan kun yɛrɛ min kɔrɔ école ta yɛrɛ bɛ senna waati min teliba ko nin ye cɛ ye teliba ani ye jama fara ko directeur n'o ye parent d'élève ko ye don an ka ɲuman ye teliba directeur don a ye da sɔgɔ a n'o cɛ ka muru bɔ k'a teliba la min bɔ wari bɔ teliba ko o samasumali a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fasiliti sɛbɛn ko fasiliti sɛbɛn ba Jabate ko a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ directeur de l'école du groupe scolaire de Sogonikɔ teliba ko kunu ayiwa i ka dɔn k'a fɔ an teri k'a ma diya ale la ko ye école ta ko a ma diya ale la ko ye n'a ka écoledenw bɛɛ lajɛlen directeur a laban ko a dala laban dɔgɔtɔrɔso la ko ye teliba Samake a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ kamalen ye a ko ani directeur yi ayiwa maaw bɔra min kalama mankan bɛ bureau kɔnɔ taki kuta directeur b'a ɲininka ka bɔ ale bɛ k'a sama ka na teliba maaw tulo donna la de sa wari bɔ wari di école de kɔnɔ wari bɛ directeur kun wa. directeur kɔni hali ni wari bɛ kun a tɛ taa ni bɛrɛ école la. o tɛ ni bɛrɛ école la dɛ ou bien bɛrɛ ni ka wari d'a ma ye wa. a bɛ sɔrɔ. teliba Samake a
ko maaw hakili la awa directeur ani paramilitaire bɛ ɲɔgɔn na awa u bɛ ɲɔgɔn na ja i ka dɔn k'a fɔ kamalen ale n'a ka haminaw don koyi a n'a ka miiriyaw don ka taa min ye i ka dɔn k'a fɔ kamalen awa min i ka dɔn k'a fɔ kamalen ye seriba ka taa directeur ka datugu a dala koyi seriba ko ka wari bɔ jagoya la seriba directeur ko wari t'a kun a sera laban a bɛ ka bolo kuru ma koyi bolo kuru ma a sera di directeur la sa ni directeur ye k'i ka dɔn k'a fɔ a cɛla ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la koyi kamalen bi k'a don bolo la wa a bɛ fanga ka bolo kan koyi seriba ninnu ni waleya ye waleya minnu n'u kan ka kɔ koyi o kɔni yɛrɛ ma ta fɔlɔ seriba o hukumu kɔnɔna la an yɛrɛ taara kunun tɔgɔ ekɔliso la ka ɲininkaliw boloda ekɔli taara wa a ma ta seriba awa nin kɔni ko a ma faamuya dɛ maaw bɛ kilasiw kɔnɔ passagers ma kɛ maaw bɛ kilasiw kɔnɔ ma t'a dɔn awa i passera wa i ma passe wa i bɛ lɔri ma ma double wa ma tɛ foyi dɔn a la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ awa an ye ɲininkali tɛnku o notes yɛrɛ bannen don kuma ma sa donc ko bɛɛ ka a lajɛ négociation bɛ sen na an taara même i ka dɔn k'a fɔ maître ka jadala yɛrɛ la n'o y'u ka syndicat ka yɔrɔ ye olu bɛɛ lajɛlen de k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn ye o la fɔlɔ k'u ma bɛn ko la ni bɛnkɔra ko la k'u bɛna ayiwa ci di an ma ko o kɔnɔna la min ye i ka dɔn k'a fɔ Tɔngɔrɔbugu jeunesse fana wulila ka baara min kɛ n'o de ye bi école ma ta fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ekɔlisow de kɛra mutunpan yɔrɔw ye ekɔlisow de kɛra soboli yɔrɔw ye an ka Tɔngɔrɔbugu jeunesse a ɲɛmaaw wulila ka se ekɔliso la an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ maître banna kuma ma ala ye n y'a kɛ n'olu fana sɔrɔ seriba u taara kun min na yen nɔ ka t'o ɲɛfɔ an ye seriba an ka dɔɔni lamɛn o la. fɛn sɔrɔ ma ba jɛkulu ni waati la fɛn min ye kanu k'a fɔ bi min ye kanu k'a fɔ novembre kalo tile fɔlɔ ye an bɛ ekɔlisow la ka yala ka ye ekɔli sara a ma ta sabula denmisɛnw donna kilasiw kɔnɔ mɛ i ka dɔn bɛɛ b'i ka kilasi kɔnɔ awa ma ma pase fɔlɔ redoubleli ma kɛ fɔlɔ awa an kɔni ekɔliso la an ye denmisɛn kulu dɔw sɔrɔ yen n'o ye Tɔngɔrɔbugu jeunesse yɛrɛ min ye wuli ka jɔ kɛ bi kosɛbɛ ka ɲɛsin denmisɛnw ma an minnu ɲininka u nana kun min na ekɔliso la an ka se ka ɲɛ kelen sɔrɔ la balimakɛ i ni sɔgɔma. n ba ni sɔgɔma tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Amadu Ndiaye alhamdulilayi rabi alamin ne ye Tɔngɔrɔbugu jeunesse président Tɔngɔrɔbugu yan. sɔmɔnɛ na aw bɛ Tɔngɔrɔbugu ekɔliso la mun laɲini bɛ yen laɲini mana ka sɔn wɛrɛ la ka se Tɔngɔrɔbugu ekɔliso kan a ma juguya sigida tɛ kɛ foyi ye an yɛrɛ ye mun laɲini an bɛ fɛ ka kɛ mun ye maintenant avant ça maintenant an nana visite kɛ ka taa direction na ka taa direction maître ni fɛn minnu bɛ yen k'u ɲininka minnu tun bɛ yen depuis jeudi vendredi an ma sera ka t'u ɲininka préoccupation mun an ka se ka dɔn parce que an b'a dɔn k'a fɔ jamana kɔni ka taa ɲɛ éducation de don sans l'éducation l'avenir est incertain maintenant an kɔni ko bi alhamdulilayi an bɛ denmisɛnninya diya min i bɛ waati min na i bɛ se ka ko kɛ denmisɛnninya kɔnɔ i ka se ka kɛ pour que i ka sigida bɛ se ka taa ɲɛ jɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ ko bɛ se ka développer cogo min na o hukumu kɔnɔna la an ye samedi ni dimanche kɛ journée salubrité la ka don fan bɛɛ ka taa nettoyage ni fɛnw bɛɛ kɛ pour an dɔgɔninw an den minnu bɛ yen u se ka to mɔgɔ tɛ se ka taa kalan ka sɔrɔ nɔgɔ bɛ yen mɔgɔ bɛ kalan ka jɛya de so ka yɔrɔ sanuma to wala a bɛ don kun yɛrɛ la ka lafiya sɔgɔmada hukumu kɔnɔ an nana tuguni ka ya mɔgɔ minnu t'an dɔn an dɔgɔnin minnu fɛn minnu t'an dɔn an n'u ka se k'a jɛ k'a fɔ ekɔli yɛrɛ de diɲɛlatigɛ i mana kɛ cogo to f'i ka dɔɔnin dɔn maintenant u bɛ cogo min na kilasi kɔnɔ so pan ni fɛn minnu bɛ kɛ ekɔli ni fɛnw na an taara k'u sensibiliser u ka se ka dabila ekɔli kalankɛyɔrɔ do sɛbɛkɛyɔrɔ do kulonkɛyɔrɔ tɛ maintenant an kɔni y'an cɛsiri an ka laɲini dɔ kɛ maintenant an ka objectif b'an bolo ɲinan an ka ekɔlisow bɛ mun Tɔngɔrɔbugu ala an garisɛgɛ Tɔngɔrɔbugu la ɲinan kɔni an cɛsirilen b'a la an tila ka kɛ ka tɛmɛ bɛ ɲinan ekɔliso in a bɛ lakali dɔwɛrɛ la ɲinan fo excellence ka bɔ Tɔngɔrɔbugu o de y'an ka objectif ye inchallah o ka kɛ domaine bɛɛ lajɛlen na classe bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ vraiment éducation vraiment alhamdulilayi Tɔngɔrɔbugu a ka ɲi. président an y'a ye min ye ekɔliso ye a labɔra kalan kama mɛ bi tulonkɛ de ka ca kosɛbɛ denmisɛnninw bɛna motola pam kɛ ekɔliso daw la ani soboliw yala aw bɛ se ka moyen kɛ yaasa aw bɛ se ka dabila cogo min na wa hali mɛtiriw bɛ se ka jɛ ka o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. alhamdulilayi rabi alamina avant o ka kɛ yɛrɛ ni ko baara in ka daminɛ an bolo ani mɛtiriw bɛ ko la an bɛ ɲɔgɔn dɔn déjà san o san an bɛ cours de vacances organisé Tɔngɔrɔbugu yan denmisɛnninw kan cours de rattrapage ani ka denmisɛnninw tɛ niveau mun na ka se k'o moyen ɲini ka se ka na minnu bɛ yen
mati mandi ka mati libru ni fo ni kaduma amu barakila san chama mais ñina be mu ni ayanga numéro ni contact ni fonto directeur bela jeli mulu en cas de besoin seulement qui n'hésite pas amulu ka blalla ko hablu kuna shu sugu tigidanga shu li ngafe amu ka blalla mais mutu mun pani fona aya ko miriam na tireke mirima kata autorité do kama ko ke police ni fon ron na ni parandele bul munum bi pour la sensibiliser dem sen femna mutu yi ko ni fon ra u tega tutu wono di bana so se ka chenige so se ka muruti abe da ro mo ta do mutu fene fle arma de na adna afse ka mo muruti ken kata fawre ka ti shin bana ka ti ko ba ka ta mo ro ta do mana amoyi ni ala fe yera biya mo ko mi se ka bantu ko na anche se ma ko dala amba ko la biya ma ko la shi na to ya inshallah anyo nya bala bi lemzalun ka chako sebe na nya bala mama passé école fana afrika tara me bebi ka classique kono o me mun ni école kramo ani jamana nya mo fe bi fukurugo mbe do se ka bo la ni kam ne bolo ka fola ne ba ni metru fe ne ba ni gouvernement fe siga fo wi dami jamana fla tamul jamana kene de bambulu o ga don ga fo demisonu nu bi o le sini asigi sanjule ngire ko imbe sina pe ga lay ka jenge ka don ko jamana ni be fen bayamulu anga mbiri ka fo demisonu nu bi ando ko nu fele be ambiri bula fene o sini be ke mu yetukuni mo ko sita do me a ko préoccupation mi o se ka fen doy sigidama commune ma jamana yare ma pour ya ngale amay ni ala ka fo ka bendu ni wonte ala ka jika furay so wonna mu fene debal bandoni korole anga tana e ka fo wetu beke be konta beni masabta nyon fe amay maso de yini metena ukuna ndogon na fon blo ka tukata e bol sola kata lay o slaila munay wasugo don bi école tara école mata parce entre mettre so to la mettre to mama si école so do kono meta dem sunu kono bora bana mais classique kono ka fa te ka do mun passer mun apati ah au final ça c'est déplorable o majanye bi so wadena are ko kontane ba masa ko ni bemna tu ide wona mais masa ka rodo denti ke fo ni werete ko ka tu dungo jigiala ka to ka do ko ngata école so la de re ba do ngafo ngakala o de kadi mai ngakala o de kadi papai o de kadi fane mais que bien tu apta sogoma ten apla ka siginte mo be école so et cetera on veut que les parents d'élèves maintenant soient impliqués soigneusement pas dem sunu kata ka to kata état dans ta école so la kata le école be tout mina kata école ko re le flo classe ko na re le flo mo ba ko no maîtrise même ka kala mun ka kala o be satisfaction en parama bien le faire ko pour to kata école la avec projet du sud ko no mettre ka persévérer ka kalange ko jamana ka sini si dem sawni bi wala kan me bulo ka dem sawma awre si bina ka nyama e tongro buya alhamdulillah rabbil alamin abe mu fo antonio ni fombe la jeli e ande sigida ban ni polobi ni se ka fo dem seni bi o sini mogoroba damne ka dem senala atlan mu kan ata dimi 600 ka waliya kin kono ka waliya e bolsola ka wala mu al nute bolsoyi antonio ko mu fana be mu be bengan shiani fonrola dona tamna tawbe kama kata ko metu yininga kato yininga metalla ube to godmena ko so famu be amseka soutien du matuna on fera ka fa ko ko fe métier fana be do ma ka siga so kata wala mo le gatte so ko métier de kadi alhamdulillah ka to fana ma mun ministère la suzani fona ka tout se be klingna ma ka fro nyem wo dem sunu kuna aka kai ka se ka dem sen bere don yini dem sunu be ka ja aka du dada klen fe ka bo dada klen fe amore yini ko ambe commune mi ngono commune soy ambe yoromina o songro buye ko soy o akwa wuli ka jo assainissement ni fona yala de me ba awla akola alhamdulillah rabbi alami ay mu ni ga fanga de ba ready ay re be de me do ay rema jan se ga tala fo kuma be mu jamana en fene chen benye be ko dola me angu metina nga biro ko nala cheno amu go be soutiena me ambe wari mbo cotisation keme nani ani komunu bi ani banyma ke munu fene bana alhamdulillah ba compléter mitam tanga effort pere amanga dabo sonlela amanga fornon sorla mo ko foi tambula alhamdulillah de na dem ne kompi antara anjone mena yere alhamdulillah en rebe cotisation à tout moment quand besoin amambulo do en répondre ka son reke mais maintenant me rom nabi bo de ko na ba on va mettre le projet maintenant au partenaire be ni que nous sommes kama kan mi financi sigida se ka ta tour menyina am se ka ta tour mais on be blale be ka blala mo fe mo bana chou ka tinye tan on ambi in blale ba on clé ambi be ta kanga sué mi ala an quartier tour na ko ka ta ke quartier ploti du déjà be foka la waliadi anga quartier ne kadin quartier belajeli commune 3 kono o quartier ni fene beni client la wasa wa ni fi alhamdulillah
o de ka d'anw ye k'i fo k'i waleɲuman dɔn Kɛlɛba Isufa i y'a mɛn parangɛrɛw ka taa denw nɔfɛ ekɔli la o y'a sécurité dɔ bɛ ekɔli la kɛ ale bɛ nɛgɛjuru la Kɛlɛba